balma Sherifla TV la jibo mbo foni islamia ka fole no yala ka kishina ka hinana ka barika ambe Allah taala deli ala ko ke ka anni abula jele nabo aw bismillah ka jamuka mandi hukumu ko nala no dine baro mi jamuka hina be wuli ka se ankara mo mahani ka ankara mo bismillah wala saka baro kenni uyi dine kuna fonuna bi ani ambal make ani ankara mo bi nyon fe bi no e Cerno Madani Tall ka bo segu ni ko tal jamana en ko nala ambaro dine dudu donikela dudu Cerno Madani Tall abora segu nya fanya fo chugamina ayaka kalan kun folo damne u yere ka du ko nala no ya nga choba Cerno Saidu Nur no bama da Basiru Tall o ka kalan rola markazu tarbiya al islamiyya o ko fe so segu kelina chamna ko ka kalan rom men sabilul falahi arma hinna nga choba Abubakar Cham ay kalan keno o kalan bani atemena kana Bamako ka wati keno kasoroka ka tama bereta doni nyini no fe o yey alasi libi jamana kan ay mahad keno no institut ka klaka university keno no jami'a ka licenci soro libi jamana la asigna kana jamana kono ama salaya ama kala bla ay clara ka tama bereta ki kunda Maroc jamana kan Maroc almami ka formation mi ke Maroc jamana kan atara ay o formation ke kasegin kana jamana kon nala bi abe dine barawla wajulu dine la sew réseau sans fait jabaranu sans fait radio so sans fait almami fana do nyama koro nga hadibi abi kalana kadaka abi ka master fana labe nga alay doni min do kalfa ala kalantiba nga doni min do dira ama ngo ama fe anaka sigibi anga do nasi islamo ka nafasora konnala yana anga do wala na konnala ambi ankara mo bismillah Cerno Madani assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh tal ko basila basfuti alhamdulillah da kunya flaf fulika an fleba yana anga do jamuka ngono alhamdulillah rabbil alamin ami an flebo bela jalen fo wala nyumando bo ni yame ki inyana moko kuma telakte fo do de kasoro mami malaki lame ni moko talaki lame dunut na yere fo de o jurula ami an flebo fo kosebe ka klaga ina Allah subhanahu wa ta'ala fe amna fitini mi fo ala ka fami ko mandi ama ala ka lame ko ma fana ya rabbal alamin bi anti walanda tayroja ni ko tal jamana ko nanya fo kuma damila du doni dudo am sega fo munu islamiya sinsi jamana ko no talaka dube ala ni talaka fana fo haklibi islamiya tasremna o sufiya tasray aw wolola o kono kammo o kono awu o silanu no de kan halibi sufiya kuma chaale no ni wati nununa aw ye sufiya dewye am fa nga don sufiya yere fo fema ko at-tasawuf mun ne don alhamdulillah rabbil alamin na'am نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا يليق بذاته الصمدية والصلاة والسلام على استواء التجليات الإلهية وكله هي التنزلات الربانية الكنز الأعظم والسر الأبهر والوتر الواسع صلاة تشاهد بعجائب الملكوت ونستجلي بها عرائس الجبروت ونستنكر بها عيوس الرهموت ونرتاد بها عن علاقات الناسوت البهموت يا لاهوت كل ناسوتي يا الله يا الله يا الله الحمد لله رب العالمين استاذ عثمان ان كلي كو فك شيطان جن كبو ان غني كنن كان نيغا كلاكا ان سيزني دل مساتوكاي مسامي نايا دامين ناي ابا الله مسامي نيني كوكو دامين نالي توكاي ko kotikeni iba fo alakira ba sallallahu alaihi wasallam naam ko fe nan solla daven kuntigi kan o mi je labo yere sababu ye o mi ni an sigilen do ya nino bi ka sababu yake alere bo ni ko kika laseli ke bi ibi tukwali de ka kuma ko ale de ya nya maria ko anga laseli ke o wala aya balligo anni wala aya idan ni an sigira fo anga alakira ko fo Allah subhanahu wa ta'ala ya kufo wa rafa'na laka zikrak don alakira sallallahu alaihi wa sallam anaka sujungu anaka sahaba an kele ko fe ka kishi an hinan yin ke ga nyesho lu bela jalema ni ko tasawufu sufiya fe Allah subhanahu wa ta'ala ya bunya kotebe ni ga klaka abamuru ko dajja kosebe ni ga klaka annafa ko ke kan laboli ke kosebe an noro ye charinike ikado ayiri don fana olu mona
a wolon olu fɛrɛlen don a bɛ adamaden yɛrɛ de saniya k'i purifier ka bɔ farikolo nɔgɔ ani nɔgɔ yɛrɛ min bɛ da adamaden dusukun na bon tomi dɔ bɛ kɛ adamaden dusukun na o bɛ bonya de ka bonya ni ala kota bɛ caya jumɛn b'o bɔ adamaden na tazkiya tazkiya yɛrɛ ye jumɛn ye o ye tasawufu de i k'a dɔn a bɛ tila ka ni saniya ka bɔ nɔgɔmafɛnw bɛɛ lajɛlen la nɔgɔ min bɛ se ka da nin na a bɛ tila ka ni kɔrɔta tuguni ka taga kisi bondaw bɛɛ lajɛlen la o kisi bonda minnu ni a ti ɲɛ fiyewu fɔ adamaden ka don a kɔnɔna na wa i k'a dɔn ni an ye nin pilier in fɔ nin ye diinɛ pilier dɔ de fana ye sufiya yɛrɛ ye diinɛ pilier de ye maa caman kɛ mɛ ka sufiya kɛ i b'a fɔ taabolo dɔ de don an fɛ yen nɔ Sazman, Sophia to ide. Sophia dine pilier dɔ de. A jɔsen de don. Faut que an ka taga o kan de. Bon an yamaruyara n'a ye Allah subhanahu wa ta'ala fɛ. I bɛna o faamuya an ka kuma kɔnɔna na n'an bɛ taa. Wa i k'a dɔn hakɛni dɔ de fana don tuguni ni min ni o ye makamuba ye makamu min ni adamaden yɛrɛ bɛ danganiya k'a kan nka kuma in yɛrɛ a kulasɔ ni o ye a globali ye i b'a fɔ k'a fɔ ko k'i yɛrɛ di Allahu subhanahu wa ta'ala ma i ka ko bɛɛ lajɛlen ani ka tila ka sigi Allahu subhanahu wa ta'ala ma i ka ko y'o bɛɛ lajɛlen la tuguni k'a sɔrɔ i ma wajibi ko i ma olu si négliger parce que diinɛ yɛrɛ bɛ fɛn o fɛn ɲini adamaden fɛ o bɛɛ bɛ tɛmɛ sufiya de kɔnɔna na i tɛ se k'o négliger ka tila k'a fɔ fiyewu k'e ye sufi dafalen ye abadan abadan i ka dɔn dɔnnibaaw ka kuma cayara sufiya kuma na sufiya yɛrɛ a taarifu la a kuma cayara a kumakanw cayara kosɛbɛ mais n'i ye o ye diɲɛ fɛn fɛn la o b'a bonya de fɔ azɔma min b'a la o b'o de fɔ i y'a faamuya b'a la o de la kodɔn b'a dɔn ko al-ba'ratu tadullu ala al-ba'ir wal jarratu tadullu ala al-masir n'i ye samanikɛ n'o ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ de fɔfɔra alhamdulillah an ko kasratul ismi tadullu ala azamatu shay'i aw kasratul musammayat tadullu ala azamatu shay'i n'i y'a ye k'a fɔ ko fɛn fɛn ko tɔgɔw cayara la o bɛ ko in yɛrɛ valeur ani ampère bonya de fɔ an ɲɛna valeur min fana bɛ a la i b'a fɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam n ko tɔgɔw caman dalen don ale la fo ka taa se tɔgɔ 200 ani tɔgɔ 1 ma sigi alakira ka bonya o bɛ fɛgɛya o de jira an na hali ni dɔw ma se k'a fɔ mais souvent e maa min b'a la ka ninnu ka bonya fɔ e yɛrɛ de b'a la k'i yɛrɛ fɔ o de la kodɔn b'a dɔn ko ale b'a la ka alakira tantu ko ale t'a la ka alakira tantu n'a ka kasida ye dɛ ko ale ka kasida o b'a la ka alakira tanu ni min kɛ alakira de bɛ ka ale ka kasida tanu ka valeur don la parce que a y'o fɔli min kɛ sallallahu alaihi wa sallam o la an ko sufiya n ko tɔgɔw cayara la taarifatuw cayara la kosɛbɛ dɔw ko sufiya ko cɛsiri de don i jogow la k'i cɛsiri k'i jogow bila ka baara kɛ mun kosɔn ni o ye el-jiddu fi suluki lil malikil muluk e k'i cɛsiri i jogow la masaw ka masamangɔnɔ dɛ o ye jɔn ye o ye ala de mun kosɔn i bɛ se ka i cɛsiri Allahu subhanahu wa ta'ala k'i yɛrɛ di dɔw ko ayi ko sufiya t'o ye koyi ko i k'a dɔn ko ka bɛn tiɲɛ ma dɛ k'o de ye sufiya ye ani ka tiɲɛ fana fara ka bɔ tiɲɛ na ka bɔ tiɲɛ na n'i ko ka bɛn tiɲɛ ma sisan donc i bɛ baara o baara kɛ a bɛɛ ka kɛ tiɲɛ kan tiɲɛw fana tilayɔrɔ ka ca i y'a faamuya e ka tiɲɛ bɛ yen ne ka tiɲɛ bɛ yen ani tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fana bɛ yen nɔ bawo ne ma sɔn ne ta ma i k'a dɔn e ka tiɲɛ y'i ta ye dɛ ne fana ko ne ta ne ka tiɲɛ ye ta ye mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ka tila k'i ɲɛsin o ma o de ye ka tiɲɛ fara ka bɔ tiɲɛ na dɔw ko ayi k'o tɛ de ko ka siratigɛ yɛrɛ dɛ ko k'o de ɲini min bɛ i se jogo valeur baw ma jogo baw ma dɔw ko ayi k'o fana tɛ ko tasawufu ar-raghbatu ila al-mahbubi fi darki al-matlubi i y'a faamuya b'a la Sheikh Usman ko sufiya de ka fɛn nege minɛ fɛn min ni o b'i se i ka kanu ɲɔgɔn ma i ka kanu ɲɔgɔn o nege minɛni min bɛ se i ka laɲini ma o n'a ɲɔgɔnnaw caman nka kuma min ye ne yɛrɛ diya taarifu kɔnɔna na kosɛbɛ o de ye tajriduna liman lahu tasarruf ma'a garihi tasawufu k'i yɛrɛ langolonya ka bɔ diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen la k'i yɛrɛ di tasarrufatu tigi ma masa min ni ale bi anw lamotiver k'i yɛrɛ di ale ma o de la kodɔn b'a dɔn ko sufiya yɛrɛ ko tahalli wa takhalli k'i yɛrɛ don fɛn na ani k'i yɛrɛ sama ka bɔ a la k'i yɛrɛ sama ka don jumɛn na Allah subhanahu wa ta'ala y'i bila min na k'i yɛrɛ sama ka bɔ min na a ko k'i ka dan yɔrɔ min na
ni sufiya kɛra o ye Allah subhanahu wa ta'ala y'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam wa ma ataakum ar-rasul fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu idan ni alakira y'an bila min na o ye ala de ka yamaruya ye n'a ko an ka min fana to yen nɔ tuguni i k'a dɔn an kan ka bɔ o fana na tuguni sufiya taarifu ka ca i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na nka ala kumabaw dɔrɔn o ye nin ye fɛn bɛɛ kɛ sababu ye ka hadamaden dusukun sanuya i n'a fɔ an b'an farikolo sanuya cogo min ka dusukun sanuya ala kota ni jurumu ni dusukunna bana minnu bɛ yen k'olu furakɛ k'olu bɔ dusukun na o bɛ kɛ ni cogo jumɛn ye o bɛ kɛ ni kɛcogo dɔw ye o kɛcogow fana y'a dama walandaw ye don n'a nataw la daw bɛna se olu ma nka ala kumaba yɛrɛ k'i yɛrɛ jogo dilan ka bɛn ala ka yamariyaw ma cɛrɛmadani waati ni a cogoya kama tasawufu yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ yala jɔn de ye tasawufu sinsinbaa ye tasawuf yɛrɛ sinsinbaa ye jɔn ye ani yala tasawufu diyagoya dɔ silamɛ bɛɛ lajɛ yala wajibi bilen no silamɛ bɛɛ ka kɛ sufi mɔgɔ ye wa nka Ustaz Usman an bɛ ka ɲininkali in jaabi n'i ye sufiya yɛrɛ jateminɛ a usulu yɛrɛ 5 de don a fɔlɔfɔlɔ taqwallahi fi sirri wal alan adamaden ka sira ala ɲɛ gindo ani bangena filanan ittiba'u sunna fil aqwali wal afali e ka tugu alakira ka kumakanw kɔ i y'a faamuya b'a la a ka kumakanw na a ka sunna na a ka kumakanw na ani a ka walew bɛɛ lajɛlen la al-i'radu anil khalqi fil iqbali wal idbari k'i ko don dafɛnw ma i ka taa fan ani ka segin fan bɛɛ lajɛlen la ar-ridu anillahi fil qalili wal kathir e ka diɲɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala ye min d'i ma fitini ani belebeleba la ani ar-ruju'u ila Allahi fi sarra'i wad darra ni tɔɔrɔ ko y'i sɔrɔ dɔrɔn i k'a segin ala ma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni hɛrɛ ko fana y'i sɔrɔ tuguni i ka ala barikada o fana kan an ko sufiya yɛrɛ a sinsinbaa ye jɔn ye Ustaz Usman mɔgɔ caman ma nin yɔrɔ faamuya a kɛlen maa caman kɔnɔ k'a fɔ ko tɔrika in ko tɔrika sufiya in ko an yɛrɛ de ka ko dilannen don i ja ala yɛrɛ de ka ko dilannen don i bɛn'o dɔn cogo di makamul ihsan de don tuma min na Jibril alayhi salam a nana alakira ma a nana ladɔnniya makamuw la makamatu la a ko ko alimnil iman a y'a ladɔnniyaw la alimul insan ihsan a y'a ladɔnniyaw la a ko alimni al islam a y'a ladɔnniyaw fana na a ko alimni al iman a y'a ladɔnniyaw fana na o ihsanu dɛ an ta'budallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka Usman k'i ka Allah subhanahu wa ta'ala bato i b'a fɔ ko e yɛrɛ ɲɛ b'a la n'i y'o kɛ est-ce que i bɛ sɔn ka dogo manamana ko la wa i b'i ka soju la i bɛ ka Allah subhanahu wa ta'ala bato i b'a fɔ i ɲɛ b'a la k'a sɔrɔ e ɲɛ t'a la f'i ka bila i kun na ni e ɲɛ tɛ ala la ko Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ b'i la o de la dɔnnibaaw ko ko sufiya yɛrɛ ko makamul ihsan de don o de la wujuhu nana na wujuhu nana sufiya la k'a fɔ ko wujuhu fɔlɔ k'i ka dɔn makamul ihsan de don o min n'o ye diinɛ yɛrɛ pilier 3 dɔ ye i n'a fɔ Jibril ka hadisa in na an nana n'a ye cogo min na ko donc siga foyi t'a la a bi wajibiya adamaden kan a ka baara kɛ ni alakira ka diinɛ jɔsen ninnu bɛɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye diinɛ min d'a ma n'o ye imanu ni islamu ni ihsanu ye i y'a faamuya nka maa fɔlɔ min ye fɛn in taasisi o ye ala yɛrɛ de donc tasawufu a bɔra wahayun samawi a bɔra sanfɛ de kana di alakira ma alakira ka sɔrɔ k'a d'a ma parce que Jibril de bɛna di alakira ma sallallahu alayhi wa sallam wa wajhu sani min b'a la n'o ye wajhu filanan min b'a la ɲɛda filanan min b'a la adamaden o adamaden ni i kɛra mukallafu ye k'i baliguyara diyagoya de don i ka don sufiya la mun kosɔn k'i yɛrɛ purifier k'i ni saniya ka bɔ nɔgɔkow la ani k'i ni ka a layɛlɛ ka taa ko dafalenw na ani kisi wajhu sabanan min bi a la n'o ye tasawufu ye adamaden i k'a dɔn k'a fɔ fo an ka tugu sɔhabaw kɔ de ani tabiinaw ani salafu sɔlihu olu minnu no an yamariyara ko an ka tugu olu kɔ olu tugu bɛ ninnu de fana kɔ baw sufiya bɛɛ lajɛlen ye sira ɲumanw de olu ka sira ɲuman i bɛna ye k'a fɔ diyagoya don an ka tugu a kɔ a wajhu naaninan ni o ye ɲɛda duurunan ye i bɛna ye k'a fɔ ko tasawufu yɛrɛ ale de bi adamaden jogo yɛrɛ fana saniya i jaja ka bɔ manamana ko ninnu bɛɛ lajɛlen la nka dɔw bɛ bange tasawufu du yɛrɛ kɔnɔna na mais u bɛ tila ka taa kɛ sira dɔ maa ninnu ye an n'u tɛ ɲɔgɔn faamuya hakilila la sasuma ne ni bɛɲɔgɔn ye Maroc an fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔɔni bawo a nana ɲininka an bɛ matière minnu kalan n nana matière fɔ a ye kana fɔ n ko an bɛ tasawufu ni akida kalan a ko k'anw ye mushriku de ye ne ko cogo di n ko ye mushriku ye n ko dalilu dɔ b'i bolo a dimina a ye fan bɛɛ kɛ mankan ye ne y'a to fɔ a madara n ko sufiya yɛrɛ ye jumɛn ye
a ma se ka ne jaabi mu sufiya ye jumɛn ye karamɔgɔ a ma se ka ne jaabi ko sufiya ko dɔ wɛrɛ tɛ musirikuya kɔ ne ko n ko tajriduna liman lahu tasarruf mahtikari gayrihi tasawufu n ko mɛ n ko dɔnni don ko ilmu tasawufu ilmu laysa yarifu illa akhu fitnatan bil ilmi ma'rufu fa kayfa yarifu man laysa yajhaluhu fa kayfa yarifu daw ash-shamsu makfufu sufiya ye dɔn de ye maa si t'a dɔn f'i k'i nɛ da la k'a timi bi n'i nɛ da la k'a timiya ye i tɛ se ka bɔ a kɔnɔ bilen maa si tɛ se k'i dɔn sufiya dɔn k'i to kodɔnbaliya kɔnɔna na f'i ka kɛ mɔgɔ hakili duman tigi de ko yalima ko fiɲɛtɔ o bɛ se ka tile yelen ye wa sufiya in bɛ ten tɔ de o de la an ka cɛbaw sera an ka jamana in kɔnɔna na jamana in n'i ye farafinna tilebiyanfan lajɛ i bɛ taa sɔrɔ sufiw de tɛmɛna yan ni nɔ kɛrɛnkɛrɛnma n'i ye an ka dugu ninnu lajɛ Segu ninnu n'i y'an ka dugu Burukina yanfan ninnu Mali ninnu Burukina ninnu Niger ninnu i bɛ taa sɔrɔ cɛbaw de bɔra yan ni nɔ Moritani ninnu a bɛɛ ye ulama minnu ye dɔnni dafalen don la rasikin fil ilmi o ma don sufiya in na gansan fiyewu o de la don dɔ la Ibrahim bin Adham a tun bɛ a ka so kɔnɔ ale tun ye masa ye a ka so kɔnɔ yen nɔ nka don dɔ la a tulo bɛ mankan dɔ la a ka étage sanfɛ a ka palais sanfɛ a bɔra ka na fenêtre la a y'i lamɛn a ko ne ko jɔn de bɛ n ka fenêtre la yen nɔ kuma sanfɛla la cɛ dɔ y'i kanto a ma ko ne de don ko n bala ka n ka ɲaamɛ ɲini a ko ka ɲaamɛ ɲini ne ka étage sanfɛ palais sanfɛla la ko est ce que e kunkolo ka ɲi nin nɔ o ko a ma k'e bɛ ne filɛ laloma ye ko k'a sɔrɔ k'e yɛrɛ ɲɔgɔnna laloma tɛ yen nin nɔ ko bawo k'e b'a la ka saada ɲini diɲɛ kɔnɔ e bɛ ka bonheur ɲini diɲɛ na ko k'a sɔrɔ bonheur yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ donc k'e ma lafiya o de la Seydina Ali ko an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-sa'adata ترك ما فيها ولا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت بانها فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانها أموالنا لذوي الميراث نجمعها ودورنا لخراب الدهر نبنيها سوفيا بانيان الله أكبر كل بلاك بونير ينجين كنا كوكا سر بونير يرتي جين كنا فيو أبادون نعم ko sofuti adamadini diɲɛ kɔnɔ fo n'a ye so min jɔ laharaso la a bɛna sigi ka taa so min kɔnɔ na o ye so jumɛn o ye kaburu de ko an bɛ ka wari minnu fara ɲɔgɔn kan k'i k'a dɔn an b'a la k'a fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ tabaw de wa an bɛ ka so minnu jɔ fana an bɛ k'a jɔ don dɔ la a bɛɛ bɛna tigɛ bɔ yen nɔ masamangɔnɔw bɛ min bi bɛɛ taara donc sufiya in de ye sira ye min n'a kan ka taama diyagoya i mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye parce que Allahu subhanahu wa ta'ala a ye an yamariya ko an k'ale ala bato su ani tile waati bɛɛ lajɛlen i t'o ye mɔgɔ si la ni sufiw tɛ Ustaz Usman sufiw ka baara de bɛnnen don ala wele ma sobahan masaan bukura wa asila i b'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala de y'o ɲini an fɛ cogoya min na wa o de bɛ adamaden yɛrɛ tazkiya o bɛ adamaden ni yɛrɛ purifier de inshallah akila laɲini tu ye min ye walanda in kɔnɔna la an ka laɲini kumaba sɔrɔ la o ye k'a dɔn sufiya yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye dɔnnikɛlaw ka kumaw la Thierno Madani Tall an ka waati ni a cogoya kama baro in ka di an t'a fɛ k'a tigɛ nka an ka baara nin waati la baaraw don waati n'a cogoya kama i bɛ kuma kuncɛ kumaw fɔ an ye ka dugawu k'an ye an bɛ baro in kuncɛ o kan alhamdulillahi rabbil alamin Ustaz Usman an kɔntana kosɛbɛ an bɛ e yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Ustaz Usman i bɛ ka baara min kɛ diinɛ in kɔnɔna na an ɲɛ bɛ a la nka a ma se a bɛɛ lajɛlen ka fɔ a fɔra yen dɔrɔn ko limalu fasayarallahu amalakum an ka baara kɛ Allah yɛrɛ de bɛna tila k'an ka baara ta k'a valeur jira mu adamadenw na donc an b'a ɲini adamadenw fɛ u ka siran Ala ɲɛ an bɛ waati min na bi a dogon tɛ mɔgɔ si la an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na jamana in yɛrɛ bɛ ka tɛmɛ difficulté min kɔnɔ an b'a dɔn a dogon tɛ maa si la o la an bɛ Alahu de wele an ka jamana in ye fɔlɔ Ala ka kolosuma na an ka jamana in na Ala k'an ka jamana in kɛ basigi jamana ye ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka tila k'a ɲini sufidenw fɛ k'u ka kalan kɛ parce que alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a yamariya n'o de a ko man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilmi wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil ilmi o de la abi Ishaq al-Albiri a b'a f'i ɲɛna a ko Ababakrin da'awtuka law ajabta ila ma fihi hazzuka law aqalta ila ilmin takunu bihi imaman muti'an in nuhita aw in nahaita wa in amarta inshallah na'am Abubakar ko ni wele ka taa fɛn ma fɛn min n'i kan ka kɛ
ni nga ko wele jabi ni kera mo hakilima ibino ke o doni sira inde donc sufi don nga kalande ke mone mi menena bi sufi don balaka bankalande ba wallahi la kalanke ami kuma ni donde mo ka foko karta ke kan ko ye bidaya di ama se mangan chamana ateke ta dore ga chen jira la bi chen wala mo de ni sufi don fe o ga kalanke ko sebe anga jega kalanke don fo itana ngani ayan chesire ala bi doni ndama wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana do ka inshallah ربنا اسكننا فصيح جنتك والنار نجنا منها برحمتك واغفر لنا ما كان من ذنوبنا وزين الإيمان في قلوبنا ثم إلينا كره الطغيان والكفر والفسوق والإسيان يا من يرى ما دق في الظلماء يا باسط اليدين بالعطاء جب الرضا يا سامع الدعاء ونجنا من الفتون والمهن وأصلحا ظاهرنا وما بطن وامنح لنا خاتمة السعادة والفوز بالحسنى مع الزيادة ثم الصلاة والسلام الأبدي على النبي المصطفى محمد والعلي والأصحاب أجمعين يا رب والهكنا بهم آمين الحمد لله ami anga balmake cerno madan tal kafuka wal mono ni wala nena wati kunta kala majanya nga kuma nafa maw sorla konnala ne sufia e bela jelna bebe na femino he ka harma de deme ka jugugla juguglani warin dine إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق فمي هذا ما دين دم كجوع إنجلان كنيا كك هذا ما دين يومين كك إسلام يومين ودي سوفيا سرين الله خلاص بنيا فرنيون كا أبي ما دم كتاسي ميما ويجوع غلاني لذلك لبا من فنا كم كونشرا مينكا ويك سوفي ديو دوبا ديو كرامو ديو كوشوكو كالانكا وفنا يكما لذلك من نيانا abora madamin kan ka fo afora fo yoro fanana an hakilla an ga duba don klube ala ka fo ki bora karsala ko ka du kono i bora mun na ibiki wasoni mun yede we bara dike we kala neke we bara do dike fo e fana kan i glo ulula tenro ato don la do fana ka glo la to kan no boy klela donula do fana ka sega bo e fana numa chugomina anye gluki bawdo anye bazan gluki do soro anye jama tu anko an fa ka jama na mo ka jama tu anko ka kena osigi o ye belbele o yi fas i senda no yi fas senda dola nga jien wati be na tu do bi amma ko be do itaso kunu doni fitini dot me magonya bi ni dana o doni ma ite no babole anga makoro temene dobino iba so ma temel lakhdari ni muqaddima ka no yuka nyene ma beke jiu ko ye nafanya nabi amma obi kalam bawdila amma obi kitabu bawkala amma obi recherche bawla amma obi diplôme bawla o jina tuga yere to anga kalange alhamdulillah mate nimisa femina o ye wati mkiga donna ambe iyerfo ki wala nyumano doni mi ni ala yakal fala ala ka barka do ala ibika minni ni halibi donina ya rabbi ala ka ke donina fama ya nabi wa alihi kasen kawera fana fuka awwal nyumano aw mun tesiga wati nyina wati shila jamu kan la jella dine baro jamana ko ani jamana ko ka Allah taala dili anni awi ala ka sigida na tawira anni aw bela jella wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah.